an filɛbagaw ni an lamɛnbagaw an y'a fɔ a ɲɛna n ko an bɛ Segu bɛɛ lajɛlen b'a dɔn k'a fɔ baara min bɛ sen na o ye fɛɛrɛkɛnɛ ye n'o ye Festival Sud Niger ye o tako 20nan baaraw bɛ sen na bamananw ko fɛn min bɛ maa sen teliya o b'i da teliya bi tilegan in na an nana Segu fana maaba dɔ fɛ yen parce que maaw bɛ maa minnu ye ani maa minnu ye maabaw ye olu kan ka dɔn ka bɔ ɲɔgɔn na bi tilegan in na an bɛ Siriman Keyita ka so Siriman Keyita Segu ni maa ye nin ja in ye bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ maa min don sabula a bɛ san 50 bɔ ale ka baara bɛnnen don saga kunkolo feereli de ma k'a fɔ k'a b'a dilan k'a di maa ma o tɛ dɛ ale de b'a tasaba d'a kun ka Segu bɛɛ lajɛlen taama n'a ye ka feereli kɛ Siriman ni tile an nana ka na i masala bi an b'i ka denbaya kɔnɔna na bamanankin na ayiwa e donna baara in na cogo di ne donna baara la cogo min na ne nana n kɔrɔmuso fɛ yen a bɛ tiɲɛ yɔrɔ la n bɛ nkalon tigɛ n nana fɛ yen nɔ o kuma na n'a bɛ baara kɛ fo ka na se n ye muso ta donc n ye muso ta min kɛ donc a ye n di n yɛrɛ ma donc n ye baara daminɛ k'a ta o la ne bɛ se kɔni san 50 ani san 4 alhamdulilayi n bɛ kunkolo in tobi n b'a feere n ye muso furu a la ka denw sɔrɔ a la o mɔdenw sɔrɔ alhamdulilayi n bɛ ala barika da kabini sɛlɛnlɛw tile ani nanaberew babani taara kunkolo tobi ka taa babani yɛrɛ ma fo siɲɛ jɔjɔli bamakɔ ani yakuyatenw ani sɔrɔ konanjiw ani a tɔgɔ ye bamuru simagaw maa min bɛ yen ni ti feere ma fa ma baara ka dɔgɔ alhamdulilayi sagase feere ninnu bɛɛ ma ne y'a sagase feere nin bɛɛ ma ne bɛ sagase daminɛ don min na ne y'a daminɛ an b'a kɛnɛ sa dɔrɔmɛ 10 an b'a feere 20 si kun ye 2 ye ka b'o la ka na an b'a sa dɔrɔmɛ 20 ka feere 30 ka bɔ 30 ka na 40 ka na 50 ka na 60 ka na 10 an bɛ don min na bi an b'a kɛnɛ sa bi ka a feere 1000 alhamdulilayi n bɛ barika da ala ye n ye ma gɛlɛya kabini y'a ta don min na fɔ bi kɔni ala barika la jamana mɔgɔw bɛɛ bɛ n bolo dɔw bɛ sɛnɛ kɛ n bolo ka taa fɔ bamakɔ ka taa n'a ye u yɛrɛ b'a dun n yɛrɛ bɛ n ka maa ɲɛnama minnu bɛ yen n bɛ kunkolo tobi ka dango ka taa d'u ma yen n'u ka hɛrɛw sera n ka jatigɛ dɔ bɛ ne Kɔatelakaw olu kuma bɛɛ n'u ka hɛrɛ min sera u bɛ wele n bɛ sogo tobi ka taa d'u ma fɔ bamakɔ n ye min k'o la n taara o da dɔn n taara Kɔlɔbiri yɛrɛ la fo siɲɛ 5 ka taa Marifin ka yɔrɔ la Marifin ka yɔrɔ la a kalimakɛ bɛ yen ko Moribo Kuyate ale muso jiginna o jiginna a bɛ n wele n bɛ kunkolo tobi ka taa n'a ye Kɔlɔbiri la ale tana siri n ko kɔɲɔ tun b'u bolo sa n ko u ye n wele ni n denkɛ in taara ɲɔgɔn fɛ ka taa kɔɲɔ in na ka taa yen nɔ alhamdulilayi n bɛ ala barika da ka kira barika da ka bangebaaw barika da n kɔni alhamdulilayi denmisɛnninw bɛ yen u b'u seko kɛ n yɛrɛ bɛ ko n ka sigi kɛnɛ ala barika la gɛlɛya tɛ n ka kɛ n yɛrɛ tɛ se ka sigi bilen n bɛ taama taama ka dɔ kɛ n yɛrɛ ye alhamdulilayi. e maraka i bɛ bɔ Nara marakaw dɔnnen don ni min ye o ye ka wari ɲini ni jago ye jagominɛnw ye an bɛ mun dɔn mais k'a fɔ ko ka dumuni tobi i n'a fɔ saga kunkolo k'o tobi munna e y'o ta e ma marakaw bɛ wari ɲini sira tɔ min kan munna e ma ɲɛsin i n'a fɔ jago n'a ɲɔgɔn na. ala m'a latigɛ ala ye nin latigɛ ala ye nin baara latigɛ n kɔrɔmuso de tun b'a baara kɛ n nana n y'o de f'i ye. o tun bɛ bamanankin na yan. a tun bɛ bamanankin na yan a fatura sisan. ala ka hinɛ a la. amina yarabi ala amina a tɔgɔ ye Manja Sogo ale de tun bɛ baara kɛ ne nana d'a ma yan ne de tun b'a dɛmɛ ka baara kɛ donc ne yɛrɛ labanna ka baara ta alhamdulilayi ka muso 2 ta ka denw sɔrɔ a la ka mɔdenw sɔrɔ a la alhamdulilayi n bɛ ala barika da ka kira barika da ka bangebaa 2 in barika da alhamdulilayi. Siriman est-ce que Segu kɔnɔ yan i lakodɔnnen k'a fɔ ko ni u mago bɛ ni ɲɔgɔnna fɛnw na ɲɛmɔgɔw bɛ s'i ma dugu ɲɛmɔgɔw. a caman ba. i n'a fɔ jumɛn ni jumɛn. maa ma bɛ n'u mago bɛ kunkolo la u bɛ commande kɛ n bolo n b'a tobi u b'a di nin ma u bɛ taa di dɔw yɛrɛ bɛna ta yan don o don dɔ bɛ wele don o don maa kura dɔ bɛ don a la don o don maa kura dɔ bɛ n ko fɔ maa dɔ ye o bɛna ta nin kɛ n yɛrɛ ka sanni ka suma bi ka yaala ka bin a ka suma caman de bɛ n wele karisa mɔgɔ bɛ nin hakɛ in na ni n y'a tobi ni n denkɛ n b'a dɔn a bɛ taa o di
on b'a la barika a se yɛrɛ tɛ tasa di kun ka yaala segu kɔnɔ yaala hali bi hali wuladen na yaala i bɛ yaala n'a ye ten wa ou bien mɔgɔ client de b'i bolo i bɛ taa di client de ma wa minnu bɛ n bolo n bɛ taa di olu de ma ni n bɔra minnu mago b'a la u b'a san minnu ma mago b'a la yan kɔnɔ u bɛ na nka numero bɛ maa caman bolo bɛ n wele dɔw yɛrɛ bɛ n wele hali n t'u dɔn o b'a fɔ dɔw ka sababu de y'a fɔ n ka numero d'u ma n mago bɛ nin hakɛ in na n b'a fɔ hali sisan sigilen filɛ nin ye maa fila wala maa saba ka commande bɛ n bolo o la a sara mana se denmisɛnninw t'a di. ayiwa tobili in na an fa e yɛrɛ de bɛ don ga la wa ou bien kɛfɛnw ni fɛn minnu bɛ fara kunkolo kan a bɛ kɛ cogo parce que an ye Adama Traoré hôtel résidence tigi ale ko k'an k'a nɛnɛ ko n'an y'a nɛnɛ ko la k'an b'a faamu ko gɔ ko a na kɛ gundo dɔ b'a la a bɛ kɛ cogo di e yɛrɛ b'a tobi cogo di ni kunkolo nana n'a funfunna a banna. n'a funfura n b'a funfun ka don daga kɔnɔ ka nafɛnw k'a la k'a tobi ka mun n yɛrɛ b'a bɛɛ fɛ. e yɛrɛ bɛ nafɛnw bɛɛ. ne yɛrɛ bɛ mun nafɛnw k'a la k'a fɛn bɛɛ k'a la k'a dilan. maa ti maga a la. maa ti maga a la musow bɛ maga a la kuma dɔ la ni n tɛ yan nɔ olu bɛ se ka baara kɛ n kɔfɛ. ka tasuma lajɛ wa. u bɛ tasuma kɛ musow yɛrɛ b'a baara kɛ. ne yɛrɛ b'a baara kɛ musow yɛrɛ b'a baara kɛ olu bɛ feere kɛ pilasi da la. ayiwa Sirima baara o baara i b'a kɛ diɲɛlatigɛ kɔnɔna na i bɛ gɛlɛyaw sɔrɔ kuma tɛ san 50 i bɛ baara kelen na e yɛrɛ ye gɛlɛya jumɛn sɔrɔ don jumɛn la a jiginra yɛrɛ kɔnɔ i ka baara in dabila. ne kɔni kabini baara in daminɛ don min na ka na bila bi la k'a fɔ ko gɛlɛya don na min b'a to n k'a bila n m'o y'a la a bɛ se ka kɛ sanni feere kuma dɔ la a bɛ se ka gɛlɛya dɔɔni kuma dɔ la a bɛ se ka nɔgɔya yɛrɛ k'a fɔ ko gɛlɛya kɔni ye n sɔrɔ a la n m'o gɛlɛya ye maa ka juru tɛ n na ni n ka juru tɛ maa kɔni na maa ka dɔrɔmɛ tɛ n na segu yan n kɔni ye dugu mana jɛ ni n ye min sɔrɔ n b'o feere min ta bɛ n b'o bɔ a la dɔrɔmɛ kelen min tora n bolo o ye n ta ye alhamdulilayi n b'a ala barika da la segu cɛ n'a muso n bɛ se k'a fɔ maa min ka dɔrɔmɛ bɛ na a bɛ se ka kɛ. a man ca. a man ca. ayiwa mais nin bɛɛ la waati dɔw feerew ka gɛlɛ dɛ i n'a fɔ samiyɛ wagati o ko bɛ cogo di. hali ni san bɛ y'a 12 la n bɛ bɔ. ni i ka kunkolo ye. n bɛ bɔ ni kunkolo ye. o la i n'a datugu dɛ. n b'a datugu a datugulen don. ayi n ka mɛn ka mana. ayi a ni mana k'a la o b'a sɔrɔ a fɔ a datugulen bara dagelen don a la. a bɛ tura a la. ni ɲɛsa in sɔrɔ yɔrɔ min i b'i jɔ yen san'a ka tigɛ dɔɔni. mais est ce que don da segu kɔnɔ yan maa i ye baara in na k'i kanu k'i dɛmɛ a la ala kama wa. maa n dɛmɛ a la ala kama. k'a fɔ ko k'i dɛmɛ komi i ye nin bɛɛ k'a la segu kɔnɔ yan. o ma kɛ. o ma kɛ. nka i ye nafa jumɛn sɔrɔ a la. n ye nafa bɛ sɔrɔ a la n ye n balimaw ta a la n ye n sinji dɔ la n ye baara min kɛ n bɛ ala barika da n ye min kɛ ni balimaw ni sinji tɛ n ye nafolo min minɛ n ɲɔgɔnna maa minɛ. n ye fɛn bɛɛ kɛ n balimaw bɛ san o san n bɛ se ka 50 mago ɲɛ n bɛ 100 mago ɲɛ n bɛ 10 mago ɲɛ n ma gɛlɛya foyi ye n ye denw sɔrɔ a la ka mɔdenw sɔrɔ a la n ma siri maa si la n balima mana na don dɔ i bɛ se ka na so in lajɛ i bɛ se ka cɛ ni muso min sɔrɔ a la ka ca ala ye n dɛmɛ a bɛɛ la an ma gɛlɛya foyi se ma n ma gɛlɛya la. mun ka di ye bi yaasa baara in ka se ka ɲɛ parce que kɔrɔ bɛ ka kɛ. alhamdulilayi n bɛ baara kɔni ni min sera ka min kɛ n b'a fɛ ka baara yɛrɛ jɔ ala sɔnna a ma. k'a jɔ. ɲinamaw bɛ san jumɛn. ɲinan ni ala ma baasi kɛ ɲinan n b'a fɛ ka jɔ ɲinan. i bɛna di dɔ ma wa ou bien. denkɛ bɛ o b'a la. ale bɛna continuer. a y'a continuer. a bolo don cogo ɲɛna. a bolo don cogo ɲɛna ale b'a baara kɛ don o don a tɔgɔ ye Mahamadu Keyita. Siriman tile kɔnɔ e bɛ kunkolo joli ta. an bɛ don min na bi an tɛ caman ta kɛ don dɔ an bɛ se ka 40 ta an bɛ se ka 30 ta an bɛ se ka 20 ta an bɛ 40 ta kɛ an bɛ don min na bi n tɛ bere kɛ kuma dɔ la 10 ani misi sen 2 a banna an bɛ don min na sisan kɔni ta ye ɲɛ n bɛ a kɛ de yɛrɛ san kana sigi so kɔnɔ n'o tɛ baara sumayara. baara ka suma. baara ka suma client tɛ yen kosɛbɛ. n ye caman bɔ a la n ye caman bɔ a la denmisɛnninw de b'a kɛ sisan alhamdulilayi. e bɛ nin baara in na o kɔrɔ ko min ye boucherw ye i n'olu bolo bɛ ɲɔgɔn bolo dɛ. parce que a bɛ taa saga bolo ta olu de. an b'a ta boucherw de bolo ka n'a tobi ni boucherw y'a ta fa olu b'a d'an ma an b'a tobi an t'a san yɛrɛ ma don o don an b'a ta boucher de bolo denkɛ min nana jɔ sisan ale bɛ taa abattoir u bɛna abattoir la ale bɛ taa kun bɛ fɛn na
sugula ka tanga na amna barake o anga kila munu bambulo amta yala ka ta ubulo kana nai kila munu bambulo anyere de bita ta ubulo kana nai donc ni bana nai do ba dama kalo sala do ba ta do tay do ngodoi do ba dama ni kalo sala mu ga wardu ma do ba la do ngoda mu ga wardu ma en fleur hermina sisa midi temena ni mo gomna na commande ka ke tugo dissa ni mama na commande ke na ya to min bi na ni aka hakila tabiya bo dama ni fele mba bo bita ko ni ba o bita bani o bani fo sini fo na le chini jana mais ne be saka kungolo ma chama ambe yi wula fedi saka kungolo dum mogo ka la la soba la abe fen ko o ko e ka client yi wula fe mogo de ya on de la wula fe la de la ngum ba ke wula ni soma be gele nyangula soma de boala yo soma da boala no te ngum ba fe la wasi be soma da fe ngum be ni ngum nyangula fe tabo mi soma da takala muna ba fe ke se da ni soma da tabo la ka ke wula da mai o ko ni ire ga focho wala ko kama no ta ngum ba fe le wula fe ba fe le soma biye joli bla tala bi biya biye de joli bla tala ni mi se le bla denduru ani misile o ko commande dray mo shita to la tuni o ni mami commande ngunu nya fo lo tabi do ma bi denduru sirima ko dogara ube sagade te wa ube munu ay amasoro bi amasoro ere ay mi so lo eni do abichaya do na tichaya no ko manda ni nanga kila ye min la ma do mina bo de barake sisa kelo no de ate bela ni ki bitasa yoro gore ula uba gela ko juna banyana matala donc nga kila umbo na mi so no yodi do mo barake no be na dada mamba abarake fi wele kan juma bi fe kan yesi mo ma parce que ko ke na ibolo bo bara ina bara be no mi se wuche na muso be fo na ma ko na dibsini ami bongo ko fo ndo mi bongo bi abja alhamdulillah nga deba dibsenu be abja bi kala du ba alhamdulillah be ndeme ko sobe dala do abe ini sigi nyogo me chogodi sigi dala ni mashi ko ni tinyo ana fo be jona ni tlonge ni yele te fo ni tin singa mashi te ala barkala bala deli sigi nya ko ga gele chomina ala kana ga ko se sigi no ma ni ndeye ndenge terke de ni eri kamna de mjemo ya dia abe mbolo akonyo kela ka bla no ken ya nyi ba bo nyere wolo do la de bi chi beke ale de binga purshu beke segu chela muso be bale de do ale to buba aya silman ko kon tega ko guno do ci bula law ni mamba feke la dige sambe duru ko fe be bu fati gi blasra la dem sen mba feka iga bara ni kona ke bundo be bene bulo ka fuye hadama de ni bara ke bi munju ga sabali mogo do bisa ga bo aka ni la jama ni ma tene wala bitana wito jeti bi ka hamina ko de jeta bi ga jella tige tayro ibo de jeti iti mogo ka ko jeti ngoni bo fo ni fengo fenge la tige la abisa ga ke do bisa ga fe do fima ni bita ke ni bi mogo ni ga wito jeti ibe tiga kundle na tiga kundle na le de ga ni witi bi ni ko manye do iba mala le do ni buwa do yesiri ma bana aya ale de ga chile ale de bi kila bi alu baba ale de do aba buwa ibe se ga firma nga micro ta ire ka da kuriya da baro fo anyi micro ta bulo pour que ga se ga am yana nga tla ka kuma kunje kuma da lema abi se ga amina ibulo dronte ka fi dala aba buwa ibe se ga mu fa nyana bi chokoro bayina Ansoma Karbasta lawan bismillah siwu vraiment annale ajaranya kana ma kuna wuli kana ma miswasa kwa kana na choroba misaka mu ba kula ne choroba nyon soro adinga bi abja to ko sajo kita maintenant le kun kadi maintenant obita wati mi abja kuma kasane ko mi fanga tata ma lo ngi marka mo ta fini me nga choroba ben barenge igi agito choroba la mo problem futa la nya fami egata notara akuma na otara akuma ODB tangi otara akuma obi au blakla futi toroba soro one turo ko ne toroba mena ma bembla chula ababa botanga ne akilani ga fendi tani ndika sama tani ngulu ndika sama tani se ndika sama tadi magoro mara fana manole amano pasaben barena ne refleni ne ya don barena amena ku jugo sama ne wula ga saben barenke
parce que ne ka cɛkɔrɔba yɛrɛ bi a bi tiɲɛ sɔrɔ a tɔgɔ Aba Yatara ni Segu ni mɔgɔ caman fɔ Segu mɔgɔ caman b'a dɔn o Aba Yatara mun b'a fɔ a ye taa Siriman layɛ parce que fɛn min a ka adamadenya fɔlɔ n'a yɛrɛ y'i gɛrɛ a la a bɛ kangari mun di a bɛ balimaya de f'i ɲɛna parce que an bɛ diɲɛ waati min na balimaya ma nɔgɔ bi a ka balimaya ka gɛlɛn kosɛbɛ a b'o kangari di ɲɛna o tɛmɛnen a bɛ tila kangari wɛrɛ de a b'a fɔ ka sa ne bɛ n'i bila ci mun na n'i bɛ taa client fɛ ka taa an ka sogo d'u ma i b'i dusu da parce que anw de bɛ fɛn ɲini client bolo n'i bɛ fɛn ɲini kɔnɔ i b'i dusu da adamadenw kɔrɔ dɛ i ni adamadenw bɛ sabali ɲɔgɔn kɔrɔ i ni adamadenw bɛ mun ɲɔgɔn kɔrɔ quoi o n'an taara kuma o b'a fɔ kasi jɔn di n b'a fɔ kasa di u bɛ ɲininka e ye muso fɔlɔ de i b'a fɔ ɔhɔ dɔw bɛ ɲininka e ye muso filanan de i b'a fɔ ɔhɔ u t'a dɔn a bɛ cogo min ni maa ma ɲininka cogo o cogo n b'a fɔ kasa di i ye sirimaden n b'a fɔ ne y'a den yɛrɛ de ye n'a bɛ taa yɔrɔ la an bɛ taa ɲɔgɔn fɛ kunkolo fɛn in kɔnɔna ko caman kɛ ne yɛrɛ ka kɔɲɔ bolilali o y'a sɔrɔ ne yɛrɛ somɔgɔw ye kuma caman fɔ n ma dɛ o ka ca an t'an yɛrɛ dɔ bɛ kuma la quoi mais a nana an ka so a ko ne ma a taara ne ka musokɔrɔba fɛ yen a ye bolomafara di ka musokɔrɔba ko n ka musokɔrɔba ma ko bɔ ka kɔɲɔ bɛ kɛ n ka so a kɛra kabako y'a dogo ye ja adamaden dala kuma bɛ yɛlɛma mais ala ka hakilila ɲuman d'an bɛɛ lajɛlen ma cɛkɔrɔba in a kɛra ne kɔni fɛ a kɛra ne fɛ a kɛra n ba fɛ a kɛra n balima bɛɛ fɛ a kɛra n somɔgɔw bɛɛ fɛ ne yɛrɛ ka ko wulila yɛrɛ kabako don donc bi bi na ni Siriman taara sɛgɛnnafiɲɛbɔ la an bɛ se k'an jigi kɛ Buba ye Segu kɔnɔ wa n'a taara sɛgɛnnafiɲɛbɔ pour parce que an yɛrɛ dɔgɔkɛ dɔ bɛ yen u commencé ka don baara la parce que hali sisan mɔgɔw b'a ɲininka o ka ko jɔn bɛ baara kɛ an b'an ka dɔgɔkɛ dɔ bɛ yen an baw fana bɛ baara kɛ parce que an baw fana olu fana bɛ cɛkɔrɔba baara min an baw fana b'a baara kɛ parce que an baw fana bɛ bulon tobi ka si fana to ka taa feere i b'a fɔ sɛnɛ fana b'a kɛ cogo min na mais cɛkɔrɔba yɛrɛ ka da kɔnɔna cogoya maa caman b'a sɛgɛrɛ ɲininkali kɛ o ye barika de ye adamaden ni barika b'i la daminɛ komi i bɛ taa artisan na mais toujours parce que lisikabali sira in kan fɛn fila de bɛ yen kusi fila de bɛ yen lisikabali dala kusi kelen bɛ yen ɲɛfɛ kusi filanan n'i ye kusi filanan jigin dɔrɔn i bɛ droite la dɔrɔn an dɔgɔkɛ ale bɛ feere kɛ an bɛ se k'an jigin parce que an dɔgɔkɛ yɛrɛ ale yɛrɛ a bolo don dugu ɲɛna dɔɔnin parce que hali a b'a nɔfɛ patience de don dɛ cɛkɔrɔba kɔni mɔgɔ tɛ se ka fɔ cɛkɔrɔba ko la parce que n'i kuma i bɛ dɔɔnin de fɔ a la i tɛ se k'a fɔ ka s'a dan na a bɛ baara in dɔn hali ne yɛrɛ filɛ nin ye n yɛrɛ bɛ n débrouiller dɔɔnin k'u dɛmɛ baara ninnu fɛn ninnu na non naji in kɔni hali bi ni wulila ni a dɔ i b'a fɔ ko n t'a Bamakɔ to k'i sama surtout a yɛrɛ ka client caman Bamakɔ a yɛrɛ ɲɔgɔn ko Babani di de ka kɔɲɔ kɛra k'a ye a ye kunkolo dɔ dobi ka taa a ye kabako don Babani ninnu b'a dɔn n'i ye Babani ninnu fɔ i ye Yakuyaté ninnu fɔ i ye artiste caman fɔ Saliya Ndaw ninnu Segu waritigi basi tɛ mun t'a dɔn a tun bɛ se ka taama ka bɔ a se la yan fo Bagadaji a b'o bɛ ka se a ti moto taxi ta o Segu b'a dɔn fo Bagadaji wa su de ye su hali su in na n'a ta a bɛ taama n'a sera place la a bɛ direct bɔ ka taa fo Sɔgɔla fɛn na Bagada fɛn o yɔrɔ in na a b'o kɛ a se la n'a y'o k'a se la sisan a bɛ sɔrɔ ka taa Saliya Ndaw ninnu yɔrɔ la a bɛ to Saliya Ndaw ninnu yɔrɔ la a bɛ sɔrɔ ka na mission fɛ ka bɔ mission na ka sɔrɔ ka Sɔgɔla kɔnɔ ka bɔ Sɔgɔla kɔnɔ ka sɔrɔ ka segin ka na tuguni a se kuma bɛ kɛ kuma dɔ i b'a sɔrɔ 20 heures a bɛna ka bɔ don o don a bɔ don o don wula ni Lazara jiginna dɔrɔn n'a ye Lazara se a b'i labɛn ka bɔ. ayiwa a ka d'a ye i ka Siriman ka micro segin a ma ou bien ni wele min b'i bolo i yɛrɛ ye jeune ye jeune minnu bɛ fɛ ka baara kɛ i fana bɛ se ka mun f'u ɲɛna. n bɛ fɛ ka mun fɔ jeunes ɲɛna ani mɔgɔw ɲɛna vraiment cɛkɔrɔba in kɔni a ye dusu ta ka baara kɛ an yɛrɛ k'an jija hali n'an ma kɛ cɛkɔrɔba an ka sigi an ka gɛrɛ a la dɔɔnin quoi surtout an dɔgɔkɛ yɛrɛ min bɛ yen ani an kɔrɔkɛ min fana bɛ yen n'o ye Sarawa ye parce que o de y'an ko o de ka kɔrɔ n'an bɛɛ ye parce que o de b'an ɲɛ baara caman na parce que an dɔgɔnin mana kɛ na cogo o cogo an kɔrɔkɛ fana bɛ yen ale fana de bɛ taa ɲɛ bɛ fɛn sogo fɛn bɛna d'an mɔgɔ ma yan feereli la ale de bi taa sogo ninnu ta ale de bɛ taa fɛn abattoir la olu bɛna n'a ye sugu la ale bɛ taa tɔw bolo ka bɛɛ ka emplacement kɛ olu b'a fufu ka sɔrɔ ka ninnu bɛ feere kɛ la ka ban an bɛ fɛn fɛn jeunes ɲɛna vraiment an k'an cɛsiri baara lankolon tɛ baara de mun mɔgɔ la quoi. ayiwa Siriman an bɛ fɛ ka kuncɛ kuma ɲini i fɛ n'i bɛ se ka dɔɔnin fɔ an ɲɛna i ka kuncɛ kuma na parce que an ye dɔ kɛ baabu la hakilinaw la ale ni miirinaw la e yɛrɛ b'a dɔn k'a fɔ bi min ye nin baara in ye i yɛrɛ ka kuma k'i bɛna na i sɛgɛnnafiɲɛ bɔ. ne bɛ bɔrɛ min kɛ sisan n b'aw fo n bɛ Adama fo n bɛ baarakɛlamɔgɔw fo n b'a ka baara mɔgɔw fo hali bi min bɛ o de don baara kɔni alihamudulilayi n bɛ Ala barika da n bɛ Kira barika da k'an ka musokɔrɔba ɲuman ni ka cɛkɔrɔba m'u bɛ barika da
o donc ni y'a mɛn ko adamaden i kɛra fɛn ye i b'a sɔrɔ bangebaa fila de ɲɛna donc ni bangebaa fila ɲɛna i ye barika sɔrɔ ka ban diɲɛ fɛn o fɛn ma ti gɛlɛ i ma ni barika t'i la diɲɛ fɛn o fɛn la o ti nɔgɔya ni ala ye barika d'i la donc mana diɲɛ fɛn o fɛn kɛ bon a y'a fɔ cogo o cogo do donc n ye baara in kɛ ma dabɔ fɛn o fɛn kama ka n balimaw ni sinjiw ni n denw ni n mɔdenw ni maa wɛrɛw n'olu dɛmɛ diɲɛ mana kɛ cogo o cogo i b'a sɔrɔ don dɔ a ka nɔgɔ ma a ma nɔgɔ dɔ ma i b'a sɔrɔ don dɔ ka gɛlɛya a ma gɛlɛ dɔ ma ala kɔni alhamdulilayi diɲɛ gɛlɛya kɔni m'o ye ɲana ala a bɛ barika la n y'o de f'i ye n bɛ ala barika da sigiɲɔgɔnya na n bɛ sigiɲɔgɔnmɔgɔw fana barika da ka baaradamɔgɔw barika da ni kilew n'i y'a mɛn ko n jɔ kunna dɛ ko sababu ɲuman ni maa t'a sa i fɛ a ti ɲɛnabɔ n kɔni bɛ don min na bi maa hakɛ min bɛ yen dɔ segu yan bi a maa ka ca a bɛ se ka kɛ n t'a olu dɔw dɔn baro dɔw bɛ ɲininka ni ko n y'o olu di e tɛ ne dɔn n b'a fɔ kana kisi hakili ko don a bɛ se ka kɛ e bɛ sanni kɛ ne bolo ne tɛ se ka e dɔn donc wala y'o ye n kɔni bɛ alhamdulilayi n'ale diyara n ye a bonyana ma ala ka n'a bɛ taa bɔ ala ka don n'a ɲuman ye ala ka sira nɔgɔya ka n y'o da n'u ma ale bɛ y'a fɔ cogo min na ne b'a aw de kɔfɛ sa n'ala sɔnna a ma. an b'a fɔ an filɛbagaw ni an lamɛnbagaw ye ko nin kɛra aw ɲɛw n'aw tulo garisɛgɛ ye an kun bɛ an ka cɛkɔrɔba fɛ yen n'o ye Siriman Keyita ye ale bɛ saga kunkolo de feere ko kabini a bɛ san 10 k'a san 2 fo ka na se bi a bɛ taa fɔ 1000 na o b'a yira k'a fɔ bi la ko tɛ san 50 a bɛ nin baara in de la a yɛrɛ y'a fɔ a y'a mɛn diɲɛlatigɛ fɛn o fɛn bɛ yen a y'a bɛɛ sɔrɔ a la a ma magoɲɛw min ye balimaya ni sinjiya ye k'o kala wa a ye maaw bolo don bi minnu bɛ se k'a kɛ ka baara in kɛ fo k'a ɲɛ an bɛ bi ta in jɔ yan ni ala sɔnna a ma aw na ɲɔgɔn sɔrɔ waati wɛrɛ an b'a fɔ ko k'an bɛn